Ziri ni da suruguba ni zonzani ba. Dugu bɛɛ kun farala ɲɔgɔn kan ka suruguba dɛmɛ k'a ka foro sɛnɛ. Wa ɲɔ ɲana kosɛbɛ ɲina. Ɲɔ tigɛli wagati sera an ka suruguba yɛrɛ lamɛn. Salaba de ye ne yɛrɛ la. I jɔ n ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka ni ɲɔba in tigɛ. Suruguba ye dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin kuma in fɔ. Aw ni sɔgɔma ne teriniw. Hakili b'a la an ye dɛmɛ ka foro mun sɛnɛ. A ɲɔ ɲana dɛ. A ɲɔ ɲana yɛrɛ yɛrɛ de. N nana ko n'a bɛ se ka fara an kan an ka taa a ɲɔ tigɛ. Ni tɔnɔ min sɔrɔla la an b'a bɛɛ tila an ɲɔgɔn cɛ. Kuma in balila bɛɛ la nka u bɛɛ sɔnna ka kɛ. Hali zonzaniba mun kun bɛ yen nɔ. Baara nana daminɛ bɛɛ bɛ ka dɔ kɛ. Bɛɛ ko suruguba a bɛ yala yala de la dɔrɔn ani kuma caman na. E k'a kɛ tan, e k'a bɔ tan, e ka ni yɛlɛma tan. Kuma o kuma, yala o yala, nka a tɛ ka baara foyi kɛ. Fo kana fitiri se. Aw ni ce ne teriniw, i ma dɔn aw sɛgɛnna bi sa? A ye taa so a ka taa lafiya, an bɛ tilali kɛ sini. Dɔw sɔmina ko nin tɛ ko jɛlen ye, nka u taara. U kolen suruguba nana ɲɔ in bɛɛ cɛ. A y'a bɛɛ cɛ ka taa dogo. Nka a sigilen tɛ ni mun ye. Zonzaniba, e bɛ mun na? I ye mun kɛ n y'a bɛɛ ye. N'i y'i minɛ n b'i faga bi. An b'o ye. U bolila biribiribiribiri fo kana se yiri dɔ ma. Zonzaniba yɛlɛnna yiri la ka juru dɔ minɛ dɔrɔn. Suruguba y'i bolo k'i ka kɛ nin bɛɛ ye dɛ. Suruguba, e bolo an tɛ dɔn. Kabini sɔgɔmada fɛ ne ni n tɔɲɔgɔnninw farala ɲɔgɔn kan ka nin dingɛ in sen. Tuma min na i bolo k'i kelen don ne bɛ ka tugu i kɔ. I ye fɛn fɛn kɛ su in na ne y'a bɛɛ ye. I minɛna wa n bɛ tɔw wele sisan. Tɔw bɛ bolila ka na. An m'a faamuya sa. Ne tɛ k'a sɔn koyi. U ye suruguba dasi su fɛ. U y'a dasi tile fɛ. Wa ɲɔ fɛn fɛn sɛnɛla u tilala k'a bɛɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Putɛrɛ u m'a di suruguba ma. Ko n'i bolo k'i ka kɛ nin bɛɛ ye i bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ minnu ta ka girin n'i ta ye. Natabaya ani salabagatɔya tɛ ko dilan.